Foli ani tanuni ko lase aw bɛɛ lajɛlen ma Bamakɔ News TV sanfɛ a ye aw bisimila an ka kunnafoni sen telimanw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna arabadon février kalo tile 11 san 2026 jamanakuntigi ka ladilikɛla kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye a ka conseiller spécial ye monsieur Agibu Danbele ale ye donbolo dɔ di n'o ye balo dɔw ye. Balo ninnu taara ka di muso cɛsabatɔw de ma ani maa minnu bɛ yen nɔ n'olu banana kɛlɛdagaw la. Awa ka ɲɛsin maa minnu bɛ yen n'olu sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Bamakɔ dugu kɔnɔna na ani Kati ma. Nin dabalo ninnu bɛ kɛ sababu ye ka maaw di dɛmɛ minnu bɛ yen nɔ n'u somɔgɔw u tora kɛlɛyɔrɔw la walima ni minnu joginna. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye an ka wasaden minnu bɛ yen nɔ n'o ye furancɛla fanga wasadenw ye ni o ye CNT mɔgɔw ye. Awa a jirala k'a fɔ an ka ɲɔgɔn ye soba min bɛ yen n'o ye Centre international de conférence de Bamako ye a so min bɛ yen n'o ye salle de banquet ye. Awa a jirala k'a fɔ ko CNT maa dɔw bɛ yen awa jɔnjɔn sɛbɛn taara ka di olu ma u ka faso baara kama. Nin dira ayiwa CNT yɛrɛ ɲɛmɔgɔ fɛ n'o ye général de corps d'armée Maliki Jawo ye. Awa k'a da ninnu disi la k'a yir'u la k'a fɔ ko waleɲuman dɔn de don ka ɲɛsin u ma u ye baara min kɛ faso kɔnɔna na ka ɲɛsin ayiwa u yɛrɛ ka baara ma. Lajɛ dɔ dayɛlɛla kunungo lajɛ min ni a tako 4nan don an b'a fɔ min ma ko 4e session minisiriso tɔgɔ la min ɲɛsinnen bɛ sirabako ani an ka bolifɛnko baaraw bɛɛ lajɛlen ma. An b'a yira aw la k'a fɔ u ka ni lajɛ min filɛ nin ye n'o ye comité de pilotage ye a bɛ ɲɛsin fɛn jumɛn ma o de ye ka bɔ Bamakɔ ka taa Zancɛbugu ka bɔ Zancɛbugu ka taa Donjali fo ka taga se San Pedro Côte d'Ivoire jamana kan. Ayiwa o siraw taama bɛ se ka nɔgɔya o kan cogoya min na ani fɛɛrɛ minnu bɛ se ka kɛ walasa ka se ka o taamaw bɛɛ lajɛlen ayiwa kow nɔgɔya. An b'a yira aw la k'a fɔ lajɛ in kun bɛ o de kan. Kalan dɔw bilala sen kan min bɛ tali kɛ sifinnaka maa 500 ɲɔgɔn na minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ fɛ ka kunnafoni di kalan kɛ ani kunnafoni di baaraw bɛ kɛ cogoya min na. Ayiwa a baaraw nun donna kunungo arabadon février kalo tile 11 san 2026 Gawo ale marabolo kɔnɔna na. Ni ayiwa programme min bilalen filɛ nin ye sen kan a bɛ ɲɛsin sifinnaka 500 de ma minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ fɛ ka kunnafoni di kalan kɛ ka kɛ maa jolen ye a baara la. Nin wagati in na an b'an kun da kɔkan kibaruyaw kan Iran jamana kan u ka jamanadenw ye ayiwa min ye san kunbɛn dɔ ɲɛnajɛ kɛ n'o bɛ tali kɛ san 47 Iran jamana filɛ nin ye ka min ye yɛrɛma hɔrɔnya de boloda o kɛra ni kɛlɛw de ye. Iran jamana bɛ nin ɲɛnamaya san o san février kalo tile 11 ɲinan ta in ɲɛnamayara kunungo arabadonya in na février kalo tile 11 san 2026 Iran jamanaden bɛɛ lajɛlen bɔra de sa walasa hali silamɛ jamana min filɛ nin ye u ye wulikajɔ min kɛ ani ka muguci fari min da walasa u bɛ se ka kɛ yɛrɛma hɔrɔnya ye cogoya min na u y'a ta ko 47 o de boloda nin don in na. Burkina Fasokaw fɛ yen nɔ cakɛda min bɛ yen nɔ ni a bɛ wele ko Konasur ale ye camion 64 ɲɔgɔnna bɛɛ lajɛlen sɔrɔ dɛmɛ min n'a kundama bɛ taa se miliyari 5 o n'a kunkanfɛn ma walasa u bɛ se k'u ka baaraw kɛ ka ɲɛ cogoya min na. Minisiri ɲɛmaa ni awa o ye Rimtalba Jean Emmanuel Ouédraogo ye ale ye i k'a dɔn nin minɛ kofɔlen ninnu di baarakɛ minɛ minisiriso ma min ɲɛsinnen bɛ i k'a dɔn du ani ɲɔgɔn dɛmɛ baaraw bɛɛ lajɛlen ma a ka di Konasir cakɛda ma. An b'a yira aw la k'a fɔ Konasir cakɛda min filɛ nin ye ale de ye i k'a dɔn cakɛda ye awa fɛn o fɛn ni o ye kojuguba ye awa kɛnɛya ta fanfɛla la wali kelen fɛn o fɛn ni o ye girinkajɔ ko ye kɛnɛya ta fanfɛla la Konasir de ka wulikajɔ bɛnnen bɛ olu bɛɛ lajɛlen kunbɛnni ma. An bɛna an ka kunnafoniyaw kuncɛ ni banni kibaruyaw ye Sɛnɛgali jamana kan u ka journaliste min bɛ yen nɔ ni o ye George Diop ye a yirala k'a fɔ ale ka sɔgɔmada kunnafoni diw kɔfɛ 7h40 waatiw la ale kɔni fatura. An bɛ dugawu don kɛ ala ka hinɛ a la ka a dayɔrɔ sumaya. Ni de bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sen telimanw na aw ni ce aw ka ɲɛmadali ani aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.